Ça va? Cek, ni ada betul je mun nak turun na no. Je ni triga dogon ni. Et cek sa dogon ni. Aha. Mun sa na ga dogon do mi tan tugulaw. Wala. Tu sais? No como era filho. Isso não vai tudo, não vai tudo mo na no. Foi bem. Qu'est-ce que tu as mo kuma la? Mana nene ya. Ali ne mana ni iko nga da fam juine fatari Fati bona yawi ito galama. Ok ça bon on kuma place mais kon me kaydo voilà ka gouverneur ne bam suru abena men kati me seberla yow ti la ko mere wala me seberla Bi yere ko mo wi ko mi ti ton mais ne do kon bi fawdan voilà mais ne do non fmo donc même fille il m'a oublié Jeff là ben yana boni Ah oui, mon ah ça va ça va. Ça bien ay comment Antonio donc solo ka maga boro boro ge nga ça va non oui. sinon ça va Ouais, ça va. Nous d'aller dans Villa ça. Et tu vas boire ni dingue ga no ba. Ja uli ga boya. Ki Ma ko uli ga boya. Oya isigire be duminaki. Ni mo mi shiba to akuma fota. Est-ce que ni agli kai? Abado abgo kuma mo mfa. Ibna munege nete mindo iga kula. Aw jota fo a jota ni ne ta fo ni fo ko kuma ni fo ba mu ni fo Ai ni ngage. Ado yu bafu. Do ere biga kona da baragala. oh ne be na fo mais ça veut dire quoi ça là D'où même? il va faire tu n'as pas le droit de quand on doit comment ta fourrer ya mère ici ya mère mais quand on fait no et de là moi je vais faire ta doit faire quand on va faire Ama dugono ko una taka janyo na ibo jege jana ni baji aw go dude firengele ndo ya no biti jonga chamfia Allô? Hein? Aïe, Warcha. Ok, merci beaucoup. Non. Aja. Odo shwal timna ne bla jone ru folo. E boni ngali jamna. Mbani ga basane mobili ngame tukumna abolo Jacques ka mobili la ana ala yici billet so bi bina na yebo je ini Jacques mina ka nyon fe ibaro pere Jacques ndebe nyon fe Jacques de nyon fe Jacques de nanambla e ko mu na yi bla ka tugune ko o tenelo yame asike ite musuri ore la tugura ne ko acha lawo nema ite musuri imane ya klasi de bina ore la na ne no aja Mugera. Ni plaza. Ni vele mu. aja bora kana shogoya bila aja tsaka mara sokona ko be mara sokona Aje ge do awro zi fene chena ijota la wal. awo abore foke Ijo fo itala. eto fo Parce que aja nya dude ndore ina fo ere nya dude chugamna. Ipsi kana o mne ke bo kol che chugo do kila mko. Che yere pour sa grand sœur. Non. hey mune kana urozu ibe ngame buko munela ah ni pere noe ere ni muso jugu fu kana de u blana ya no
aja bora ga nini ese ni aja ngare dogo ya ki ne ni jodi mun ne kera aja ba kuma la doro ale fene ba kuma la ale bi se ka fɔ ko ka aja ma mara ko juta orus kan ko fa orus yi juta orus yi juta se ke tala tum avance nga ya an ka dun yi sedwa wodi ne mun ka di ibo de ke et se ka fɔ ko ki bena aja ka kanisi ka aja dogo David dini na ibi ka dogo ya ne mun ka di aja dun ko na abu de ke odo de aja ai sini na yi dogo iba fɔ ya ti da gire ko mun na fi ya kasi e ka la bai ni muso yi kasi la dɔrɔn a tɛ ka tiɲɛ fɔ no kɔrɔ ti se ha iri ki jɔyɔrɔ la sa orus bi se ka waliden tɔɔrɔ cogo di mais ne tɛ ka n jɔ la kana n dɔgɔya dɛ maame i k'a dɔn k'a fɔ ne y'i kɔrɔkɛ de i kan ka ne bonya de kɔrɔ i kan k'i jɔ jɔyɔrɔ kɔrɔ i kan k'i jɔ jɔyɔrɔ ne tɛ ten jɔyɔrɔ la e bɛ to du in kɔnɔ yan i ko kuma ne t'i sɔsɔ o la dɛ e wolola fɔlɔ de ka sɔrɔ ka orus wolo ka sɔrɔ ka ne wolo n'o o kuma ye tiɲɛ ye koyi nka i hakili de tɛ ka baara kɛ dɔɔni ne fɛ k'o de f'i ye quoi mais ayi sisan ne nalen dɔrɔn ne ma kuma bɛɛ ban orus kun tɛ aw fila bɛɛ bugɔ yan sisan han i bɛ orus gɛn de i b'a gɛn ka bɔ du kɔnɔ an bɛɛ bɛ lafiya a fila bɛna a ye waliden kan dɛrɛ ni ne kuma na dɔrɔn a kun b'a faga est ce que o kan ka kɛ yan n'a ko a faga o problème bɛ taga jɔn to e tɛ yan han a lajɛ dɛ a lajɛ walayi orus yɛrɛ de filɛ orus yɛrɛ de ɲɛ tana ye mɔgɔw ye denmisɛnninw tana ye du kɔnɔna in na a y'u ye n'a tɛ non ne yɛrɛ quoi ne t'a dɔn mun ye bayini denw ye mun de kɛ orus la quoi kɔrɔ e b'a mara la cogoya min na e t'o dɔn wa ne mara la ne ye mɔgɔ ɲɛnama de orus tɛgɛ min kɛ ne na sisan ni ne ko a kala ta dɔrɔn a bɛ sa non i delila ka n'o kɛ wala bila a bɛ sa mais ne ye miiri de ne ye miiri ne kɔrɔ de don mɔgɔ man k'i kɔrɔ bugɔ ne ye miiri o de la ne tun ma miiri sama sɔrɔ orus sara o kana dɔrɔn i b'i pɛrɛn denni kunna i n'a fɔ ko fɛn wɛrɛ walayi bayini kana ni bayini nana an bɛna fɛɛrɛ dɔ kɛ hali n'o y'a sɔrɔ an b'i yɔrɔ non ni bayini nana tɛ dɛ kɔrɔ il faut être un homme kɛ cɛ ye orus minɛ i k'a sigi du cɛmancɛ la i ka bisa di bayini ma a k'a ladɔn o la ba bɛ ba dɔn a bɛ fa dɔ fa ye a bɛ ba dɔ ba a bɛ dɔgɔnin dɔ dɔgɔnin wa a bɛ kɔrɔ dɔ kɔrɔ maame e kan k'a dɔn aw kan k'a dɔn ni wolola de fɔlɔ ka sɔrɔ ka aw tɔw bɛɛ wolo e maame e bɛ ka kuma dɔ fɔ maame n'i ma nin kuma in dabila walayi ne bɛ sen fili kɔnɔ e y'o ye ko ne ka kɛ cɛ ne y'a fɔ ko ne ye muso de ye kɔrɔ ka sabara to i sen na wa i sen langolo maame sa i b'i ɲɛ jɔ ne la ka nin kuma de fɔ ɔ ko parce que k'i ye kɔnɔ da baarakɛla la han ɔ ne ye kɔnɔ da dɔrɔn e bɛ jama i kɔrɔw de kunna du kɔnɔ donc kɔrɔ o bɔra e yɛrɛ da ne tun bɛ ka nin doni ne kɔnɔ e dabara ka ne ka nin kuma in fɔ kɔrɔ e b'i miiri e y'an ba furu ne y'o fɔ ba musonintinin e y'o ta maame sariya la o bɛ kɛ taa silamɛw bɔra o ye dangadenya de e y'o ye min hali tubabukɛ t'o kɛ kuma tɛ nanzara mali sariya la a bɛ silamɛya sariya la a bɛ yen o tɛ tiɲɛ ye maame safisa i b'a fɔ ne de ma ko dangaden ne ma f'i dangaden ayi non i ko ne ma dangaden non ne ko ye dangaden ale ye dangaden den kelen tɛ o kɔngɔ yɛrɛ min ne la fɔlɔ ne bɛ na haidala Jolie, ça va? Ça va. Ok, donc. Ok. Mais à chaque fois, nous avons parfois, quand on a gagné la même, tellement on a un restaurant, on a non, rien fait là. En fait, il y a une équipe parce que on doit nous béa il y a une amour chité ne fait un tour pour les gamins ne bien n'a fallu qu'on ait bola en assaut ni n'a amour de gagner et de on y est des canons comme ni n'a pas naïe les mains off ben ni quel nous année ni siriga down ne remana bokene ma comme état munu doron ni ko ye nyeda la nyoko nga sindigen jeri ba ni nyonche donc je préfère que ngan sigi kele so on
parce que ne ala kɔlɔsi ni na o na mi kelen sigilen sɔrɔ a ka di n ka gɛrɛ la mais mi kelen sigilen sɔrɔ n bɛ siran mun de bɛ ni kɔrɔkɛw cɛ I dɔgɔnin ka ko dɔrɔn de don e kɔrɔkɛ in yɛrɛ ye jɔn ye i tɛ ne kɔrɔkɛ da ne kɔrɔkɛ ma ɲi dɛ a bɛ fɔ ne kɔrɔkɛ de ma ko cɛkisɛ hakili bɛ tɔgɔ in na mais ba in ne dɔgɔnin ka ko o to ne ma mais mɔgɔ kelen bɛ du kɔnɔ yan ko Orozi o to yen Orozi a ɲɔgɔn ok min ye cɛkisɛ ka ko ye o to ma m'o gérer ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye o bɛ diya n ye sa joli